laɲini caman kɛra n'o ye denmisɛnninw ka baara ko ye depuis transition daminɛ an y'a fɔ ko nin transition ye sifilakaw de ta ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ degun na bi u bɛ ka kɛ sifilakaw de kama sinon n'a ka d'u ye bi u kɔrɔla ka ban u b'a fɔ an ta bara na aw jija aw yɛrɛ ye mais u bɛ ka degun fɛn ko bi u bɛ ka kɛ sifilakaw de kama o de y'a to an fɔ sifilakaw ɲɛna nin transition olu ka transition ye a ye n ka wara minɛ an k'a fɛ walasa kunkolo b'i bolo dɛ donc sifilakaw de kan ka kunkolo minɛ an ka mɔgɔkɔrɔba b'an dɛmɛ k'a tɔ lase donc a ka kan sifilakaw olu k'u cɛsiri n'i y'a lajɛ fonction publique concours kɛra mɔgɔ caman ko a gɛlɛyara parce que an ye fɛɛrɛ bila sen kan fɛɛrɛ min b'a to yuruguyurugu kana kɛ parce que n'i y'a jateminɛ bi bi in na mankan caman bɛ yen bɛɛ n'a ka mankan don i bɛ dɔw ta olu b'a fɔ ko yuruguyurugu bɛ concours kow la olu n'u ka dimi don i bɛ dɔw ta olu b'a fɔ ko terrain ma wuli olu n'u ka dimi don i bɛ dɔw ta ko kalanko ta ka ɲɛ sɔrɔ bɛɛ n'i ka dimi de don bon fo o dimi bɛɛ de ka nɔgɔya dɔɔni o de bɛ mankan ban jamana kɔnɔ o de y'a to an ko fonction publique concours kɛra minnu se ka tɛmɛ olu tɛ minnu ma mɔni sɔrɔ an ta kɛ ten tɛ laban dɛ minnu ma se ka ta a y'a place ta k'a fara san wɛrɛ ɲinan placew kan dɔ bɛ fara place kan donc an bɛna mɔgɔ saba kɛ mɔgɔ ɲumanw de a ka kan an yɛrɛ dɛmɛ mais an ka kɛ tiɲɛ kan mun b'a to sini ma an yɛrɛ kana jɔ an yɛrɛ la an kana fɔ an kun y'a dɔn o fana hukumu kɔnɔna na n'i y'a lajɛ examen fɛn fɛn kɛra a bɛɛ garantira dɔɔni a bɛɛ kɛra hukumu kɔnɔna na a ka kɛ tiɲɛ kan ni lafiya bɛ ka na an bɛ ko nɔgɔya mun b'a to n'an ye mun bila mun na sini o b'o baara kɛ k'a ɲɛ e bila dɔgɔtɔrɔ baara la e tɛ dɔgɔtɔrɔ baara ɲɛdɔn a bɛ kɛ tiɲɛni mɔgɔ bɛ sa i bolo b'a fɔ ala ka hinɛ la ou ala ka ko dɔn a bɛɛ tɛ ala ta ye dɛ a dɔ y'i yɛrɛ ka kodɔnbali ye a dɔ y'i yɛrɛ ka fili ye ni min ye ala ta ye ni fɛn min fara ala la bɛɛ b'o dɔn k'a fɔ i yɛrɛ se t'o la o tɛmɛnen kɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw u ka kɛnɛya o y'an ka aminankoba ye n'a ye tuma bɛɛ kɛnɛyaso ninnu an bɛ ka se ka minɛnw ɲini ka minɛnw dafa an bɛna dɔgɔtɔrɔsoya minnu jɛ o bɛɛ mɔgɔkɔrɔbaw fana o bɛn'olu ta parce que n'i y'a lajɛ a bɛɛ bɛ bana gɛlɛn minnu b'an kan n'u mɔgɔ bɛ taa u ka mɔgɔ labɔ ka taa n'a ye kɛnɛma parce que se tɛ maliyɛn bɛɛ bi k'i ka mɔgɔ labɔ n'i y'i ka mɔgɔ labɔ bi sannen dɔrɔn o y'a dama problème ye a bɛ taa furakɛ yɔrɔ min na o traitement o y'a dama problème ye a bɛ si hôtel min na o y'a dama problème ye donc an ko sisan an k'an jija an kana n'o fɛɛrɛw ye an yɛrɛ fɛ yan mun b'a to maliyɛn mun hali ni se t'a ye a ka se ka jigiya sɔrɔ ka se ka furakɛ a ka jamana na olu baaraw bɛ sen na o fana b'a jira k'hali bi an hakili ma bɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw kɔ maliyɛn bɛɛ kɔ donc n'i y'a jateminɛ fana musow ta la gouvernement mɔgɔ bɛɛ bɛ yan an ko n'an bɛ fɛn fɛn kɛ ni mɔgɔ saba don sabanan o ka kɛ muso ye o bɛ gouvernement baara bɛɛ la sisan mais ala ko tiɲɛ yo secteur dɔw bɛ yen musow tɛ taa o baara kɛ bon n'o ko nana i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ muso bila yen i b'a sɔrɔ musow tɛ o yɔrɔ fɛ donc a b'i jɛ o yɔrɔ kɔ mais bi bi in na ala ko tiɲɛ musow ka ko talen don sɛbɛ la an bolo o kɔrɔ tɛ k'a bɛɛ bɛ ka ɲɛ dɛ filiw kɛra yɔrɔ dɔ la mais an b'an jali bi de ka dilan ka ɲɛ tuguni an b'a dilan ka ɲɛ diɲɛlatigɛ bɛ olu de bolo donc an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ ɲinɛ o kɔ hali bi ka foli bila musolakaw la maintenant a dɔ magara lakanako la bi bi in na transition ka laɲini fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de ye lakana ye a fɔra ko ka ko fɔlɔfɔlɔ min kɛ o ye ka jamana basigi o de y'a to dɔ bɔra gouvernement ka sɔrɔ la dɛ n t'a dɔn na mɔgɔ ta da tɛ mɔgɔ ka kuma na mais dɔ bɔra gouvernement dépendant bɛ ka sɔrɔ la o sɔrɔ fara ɲɔgɔn kan k'o di armée ma mun b'a to dɔ bɛ se ka fara armée ka budget kan cogo min na mais mɔgɔ caman t'a kuma fɔ dɔ bɔra budget bɛɛ la salon donc ka maliyɛn fo dan tɛ foli mun na parce que n'i y'a ye hali bi an bɛ ka nin kɛ tan parce que n'i bɛ armée dɛmɛ i bɛ gɛrɛntɛli kɛ dɛ dɔw gɛrɛntɛli a bɛ kɛ maliyɛnw ka gɛlɛya kan mais maliyɛnw gɛlɛya kun ka sɔn armée ka dɛmɛ mun b'a to lafiya bɛ se ka na donc k'o foli bila maliyɛn bɛɛ ye parce que n'i ye lakana lajɛ lakana a ka nɔgɔ a ka gɛlɛn komi bamananw b'a fɔ cogo min ko bana don ka di ni a bɔli ye n'i y'a lajɛ gɛlɛya daminɛ fo sanfɛla la an b'a fɔ yɔrɔ min na grand nord ka jiginna dɔɔni ka na se centre la pour k'a fɔ i mana kɛlɛ kɛ cogo o cogo i tɛ se k'a fɔ k'a bɛ ban yɔrɔnin kelen mais i bɛ jija ka caman de bɔ a la
transition sigi tuma mun na gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ jumɛn tun bɛ yen o tun ye dugu bɛ ci kanw bɛ ci jigiya foyi tɛ yen population jigi sɔrɔdasi minnu ye olu fana jigiya foyi fana tun t'olu ye ka baara kɛ bɛɛ bɛ sigi ka lajɛ i b'a fɔ i bɛ ka télé lajɛ cogo min na o tun ye gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye donc a ma ɲɛ fo an ka se ka an ka fɛɛrɛ de falen parce que wale dɔ tun bɛ sen kan n'an ma bɔ wale kɔnɔ an tɛ se ka foyi kɛ mɔgɔ dɔ b'a fɔ k'an bɛ ka mɔgɔ kɛlɛ an tɛ ka mɔgɔ si kɛlɛ an tɛ mɔgɔ si juguya la mais fɛɛrɛ dɔ bɛ n'an ma ba kɔnɔ an tɛ k'an yɛrɛ ye an ka jamana tɛ k'an ta ye an tɛ se k'an ka jamanadenw sago kɛ an tɛ se k'an yɛrɛ sago kɛ o fɛɛrɛ bɛ daminɛ fɔlɔ o daminɛ sɔrɔdasiya kɛnɛya yɛrɛ lakana taabolo yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ la n'o ye sécurité parce que n'i y'a jateminɛ jɛɲɔgɔnw bɛ yen mais bɛɛ n'i ka laɲini don a bɛ se ka kɛ e ka laɲini o ne ka laɲini tɛ kelen bon ni ne y'a dɔn k'a fɔ ne ka laɲini tɛ ka sabati fan fɛ an bɛ jɛɲɔgɔnya la ni ma se ka tiɲɛ f'i ɲɛna o tɛ mɔgɔ nɔ ye dɛ o yɛrɛ nɔ ye ni siranna i dusu ka kaba ka dɛsɛ k'o tiɲɛ fɔ population tɛna se k'o tiɲɛ fɔ n'a e de bila la e de kan k'o tiɲɛ fɔ i b'o tiɲɛ fɔ o de kɔnɔna la an y'a essayer k'an ka baara taabolo yɛrɛ yɛlɛma o yɛlɛma nana ni gɛlɛya caman ye mais a tun tɛ to gɛlɛya kɔ parce que an b'a kɔrɔ dɔn a ka tiɲɛ i bolo i b'o dimi kun mɔgɔ kana k'a b'i dɛmɛ a ka tiɲɛ mɔgɔ k'i jalaki e b'a dɔn i kelen nɔ tɛ i tɛ se k'o ɲɛfɔ a kun ka kan an yɛrɛ kan an ka wara kunkolo minɛ o de kɔnɔna la an ye fɛɛrɛ kuraw tigɛ n'i y'a san kelen ye opération min bɛ sen na u b'a fɔ o ma opération offensive ka jugu ɲini fɔlɔ mɔgɔw min t'u ka sigiyɔrɔ la u bɛna sɔrɔdasiw kɛlɛ u bɛna population kɛlɛ mais sisan opération sigira sisan n'a fɔ opération kɛlɛtigi n'o san kelen o de o kɛra dɔrɔn u bɛ ka ɲini de ka ɲini fan bɛɛ ka ɲini fan bɛɛ ka ɲini fan bɛɛ mais o fana tɛ se ka taa n'i ma jama ta o tɛ se ka taa n'i ma mɔgɔw labɛn o tɛ se ka taa n'i ma minɛnw san bon i b'o bɛɛ kɛ i bɛ kɛlɛ kɛ o ma nɔgɔn dɛ i bɛ nin bɛɛ kɛ i bɛ kɛlɛ kɛ i bɛ ka kɛlɛ kɛ i bɛ minɛn san i bɛ ka kɛlɛ kɛ i bɛ mɔgɔw labɛn i bɛ ka kɛlɛ kɛ i bɛ mɔgɔ recruter mɔgɔw ka recrutement dɔrɔn k'a tigi labɛn a ka kɛ sɔrɔdasi a ka sɔrɔdasiya ɲɛdɔn fitinin dɔrɔn o ye kalo 6 ye o kɔnɔ i bɛ jija jamana kana mɔgɔw kana dɛsɛ o fɛɛrɛ kura min sigira sen kan ni y'o san kelen o bɛ sen na ala barika la a b'a ka nɔ bɔ mais a laban ye mun ye a laban ye ka na ni jamana ka sigi ka na o yɔrɔ ninnu la parce que i bɛ taa sɔrɔ ekɔliso tɛ yen kɛnɛyaso tɛ yen kiiriso bɛɛ datugulen don yɔrɔ bɛɛ datugulen don donc n'olu o kɛlɛw mana kɛ sisan o yɔrɔw mana jɛya mɔgɔ dɔ de fana bɛna sisan minnu bɛna o yɔrɔ lakana n'o ye polisiw ni gendarmew ni gardiw ni sɔrɔdasiw ye olu de b'o yɔrɔ minɛ tɔw bɛ kɔnɛ ka t'u ka kɛlɛ la bɛɛ ni jɔyɔrɔ don donc n'olu nana sigi sisan douane bɛ na impôt bɛ na kɛnɛyaso mɔgɔw bɛ na donc bɛɛ de bɛ na mun b'a to population bɛ se ka ka vie normale kɛ cogo min na donc o de bɛ sen na donc opération bɛ sen na o laban de ye nin ye jamanadenw b'u ka hakɛ sɔrɔ basi kɔnɔna la mais a kun fɔlɔ ye kɛlɛnijɛ yɛrɛ o kɛlɛnijɛ fana kɔnɔna an bɔra mun kalama an y'a ye u bɛ ka jamanadenw dɛsɛ ka sɛnɛ kɛ jugu bɛ ka taa ɲini ka jugu kɛlɛ o kɔnɔna dɔw fana bɛ ka jamanadenw dɛsɛ ka sɛnɛ kɛ bon o ye an b'a fɔ o de la objectif militaire bɛ yen objectif stratégique bɛ yen ni objectif militaire ta sisan o ye jugu kun kelen de jugu min b'a se k'i bɔnɛ ɲin na i b'o ɲini k'o bɔnɛ a ɲin na maintenant objectif stratégique ye min ye an bɛ ko kɛ ko min na ni kɔngɔ ye jamana kɔnɔ an bɛna ko kɛ ko min na gɛlɛya donc n'o gɛlɛya nana dɔrɔn o bɛ bɛɛ sɔrɔ i ye kɛlɛ kɛ cogo don ni jamanadenw bolo ko kɔngɔ b'i la i bɛ mun kɛlɛ kɛ bilen n'i ye dumuni tigɛ a la ka ji tigɛ a la a bɛ sera dɔ la a bɛ kɛlɛ bila donc u bɛ fɛɛrɛ dɔ bɔ i bɛ kɛlɛ min u bɛ fɛɛrɛ dɔ bɔ a kɔnɔna la f'i k'o fana fɛɛrɛ kunbɛn o de hukumu na opération wɛrɛ fana sigira sen kan mun b'a to sɛnɛkɛlaw bɛ se k'u ka sɛnɛ kɛ cogo min na ala barika la mɔgɔw bɛ se ka sɛnɛ kɛ nin na gɛlɛya ninnu kɛra dɛ gɛlɛyaw kɛra yɔrɔ dɔw la yɔrɔ dɔw ma se ka sɛnɛ kɛ mais ala barika la jama fanba ye sɛnɛ kɛ ani salon na sini ma kɛ kelen donc o fana n'a fɛɛrɛ don donc o bɛɛ fɛɛrɛ ninnu bɛɛ ye o laban de ye ka basigi kɛ n'i y'a ye an ka jɛɲɔgɔnya la an bɔra jɛɲɔgɔnya dɔw la parce que i bolo wari bɛ k'i bolo i tɛ se k'i sagona minɛn sɔrɔ k'a fɔ k'e nin minɛn e n'a ma ka kan o tɛ dɛ n'i y'a sɔrɔ i bɛ k'i yɛrɛ ye n'i y'a sɔrɔ dɔ bɛ ka gɛlɛya la a tɛ sɔn i ka sɔrɔ parce que olu fana ka nafa sɔrɔ sira de b'o la dɔ bɛ balo dɔ joli la
bon ne ma do ko nin tigi abale jula iki juli iki ire mine abi ke de la de ni sarana ko fo ni sarana ko ke mo shite de mo barala dora ora tangu sisan akaka an kan yare ni ala jara darku na togodi akarabaradi parce que amuna de ansura do ha karaba adon ye dugu sabata ke wata kunda fafa munu be nodo wado dugu saba nyongo fe an jenyo ma fueke parce que ni kele kera sa ni ko be mo gobla kata ube jandu nye dugu masraka fo avion fana ka wuli mo ta avion sigo dema ala to mena amu deguna anga avion kelin ma ngamo la wuli ko avion saka wuli parce que luka mo godo be baralay jonne ba mo ko sheta kalama ulteta on teta mo ko dum ka bono nyala ado mo biwulon plan wona lu nyinturala am sa si wulaje mais nous kitete ite sakata ika avion saka wuli muna parce que jamana sanfela mara bulle bulo nafuma ko contrôler espace aérien radar bu bulo missile bu bulo ni wila ni ma wulu ka nyamare ay ni koy musoro ko ngoy de bo sisan o de bana pi di ala barkala o mina be mali bulo amina ba bulo mo ko baga te antaka mo la sira amina ba bulo ora tama fan jonyo na baga avion wile aya fana wa fo ko mali bi isolé kamaka mo amaka ministre mo baluga barala amaka o tere anguni be wili afana anga tuka wili parce que ne e wili la ni ga avion akata ke diwanga sura suma antan sigila jede ora ta kan nguna ba wili aya fana anga don awdi wili ndu abidi watla ni gela nana amado ede kan avion mesan fa ni watla de donc o okumu konala anyi ko chama elemanti ni avion ko la je biwina ili ko folo farabugo flani domna mo gobta farabugo mo go bidru kun folo mo go bidru avion clé absaka mo nan drone ta mo nani o konna mo go baka sa o konna mo go baka ci ibuto mo nan ne bla kan ibu tas bafo ibuto lo bla mo nan avion sa mo nan drone ta avion clé mo go keme flani ko me sevare ibu ta to godi bo bibe na la barakalo o bebana donc ala tiga o bebalonga chesiridi parce que ni malon ma so ma ni shikun sake ora tama fo malon na kelet sa ke jamana ka basiko na me farmi ka kele ke alme ngi shin kelema fo jamana ndoro ka basikla na parce que ma ke bamako ka ma ke siku ka ma ke sikaso o de ka di juguyi parce que surazu mo be terenga usumo ko bien o balma no bien o doni bien do be to terenga wakli be to ya o saka kele watan ko gela mana tugo anga gela anga ake yini basiki kono anga na mangani ibe mangando la wili e refi ka ta fa bala abata labantu na la drone bado abuna zafo alni ngunya do wasra centi abana wasu ceni ngara kaba do amuru am bunyi molen fa na be fa anga kelenke ka jamana basiki atita fane ka so basiki ma fulo grève manifestation à terme arrangé parce que munu be san fala kan ala kan kish kan an na ta nu desera ubuna rojumi ubuna mongodo wato jafo mo be joro be jamana kula be joro be sécurité la parce que ebe kodo ke abi kono ke data la na ya ta sisa mina misale kele ndawma ala bagala yente mo ko ya en famille wala ma do lu mi grève la aya funa ngo grève aka ke do nyato jamana nyimo ko ka ake fana do ka ke dama mais naman closi ko do kalila en rebe insécurité mali jamana te mafamu glan mali jamana te taji glan ba sani marfa amba sani eni don ma barake eni impu ma barake e warbo bomi ulu ake yinin to o saka ke gelaye armement narmem ta ka tajiso utna bu nola mobilité utna bu nola marfate be jugo kala to godi donc anga kubre lini mi nyongona mais ala barkala yente ma famia wo grève buli donc afana bi ber jorobe jamana kula ber joro ma do joro la
jɔrɔma dugo jɔrɔ la hali bi an bɛ maliyɛnw deli hali bi a bɛ sabali mun na an ta kɛ nkalon kan dɛ ni mun ma ɲi an b'o fɔ ɲɔgɔn na mais sabali ani muɲu in a kɛ ka ɲini basigi kɔnɔna la o bɛ armée dɛmɛ ni kɛlɛ in na hali bi an b'a ɲini aw fɛ ka o foli bila hali bi a ka cɛsiri o la o tɛmɛnen kɔ ni y'an selen nin ma bi ko dɔ farala transition kan a kɛra ka maliyɛnw ka laɲini sabati parce que an y'a jateminɛ san 30 minnu tɛmɛna tuma bɛɛ yɛlɛmali a t'a ka ɲɛdɔn an ko bon n'a ma ɲɛ a tɛ taa nin kɔ an ka kuma di maliyɛnw yɛrɛ ma o de k'a fɔ u bɛ fɛ ka kɛ cogo di o de nana ni assise ko kuma ye donc assise in bɛna don an ni CEDEAO kun bɛnna délai mun kan waati mun kan assise bɛna don kɔnɔ a bɛ kɛ ni mankan ye u ko an ko non an ka to an ka kuma di maliyɛnw ma parce que aw bɛ fɛ k'anw dɛmɛ mais n'o dɛmɛ n'a ma sigi bolo ɲɛnama kan a dɛmɛ bɛ kɛ fu ye o y'a to dɛmɛ bɛ a bɛ fɛ k'an dɛmɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ kama an ka t'olu ka kuma donc o de nali la o de nana ni furugufurugu ye an ni CEDEAO mɔgɔ cɛ parce que ne y'a fɔ premier ministre na n ka jamanaden bɛɛ lamɛn o lamɛnni de o de y'an bɔ CEDEAO ka waati kɔnɔ parce que an ma kɛ an yɛrɛ kama an ma kɛ wari ɲini kama an ma kɛ médaille ɲini kama an y'a kɛ dɔrɔn mun b'a to ni mɔgɔ sigira ka kuma a bɛ dɔn ko jama ka laɲini ni baara bɛ se ka ko donc assise nacogo filɛ donc assise bannen jamanadenw ye recommandation u bɛnna mun kan ko ka mun sigi sen kan mun b'a to jamana bɛ se ka lafiya o ye laɲini 517 mais o kan ka kɛ san 5 kɔnɔna la donc an y'a jateminɛ transition kɔnɔ san 2 fara transition kan o san 2 kɔnɔ an bɛ se ka mun de k'o laɲini kɔnɔna la o laɲini de yera laɲini 55 o de bɛ se ka kɛ san 2 kɔnɔna la donc an ko maintenant pour que an kana yira maliyɛnw na k'a fɔ ko k'an bɛ ka tulonkɛ u ka laɲini na an ye comité civil indépendant sincère o de sigira sen kan mun b'a to o laɲini mun fɔra maliyɛnw fɛ olu b'a sini gouvernement ye mun b'a to o laɲiniw bɛ se ka sabati kelen yanni transition san 2 ka ban caman kɛra a la mais hali bi a ma ban o kɔrɔ transition bɛ ka san 2 ye n'o banna a tɔ mɔgɔ wɛrɛ min bɛ na olu de bɛ baara ko kan fo ka t'o laɲini bɛɛ lase an dalen b'a la n'o laɲiniw kɛra n b'a fɔ n ko gɛlɛya tɛ kɛ dɛ mais caman bɛ bɔ la parce que jama de fara ɲɔgɔn kan kuma jama bɛɛ kun b'a la mali fan bɛɛ de kun don bon n'i y'a fana ye olu laɲini dɔw la a bɛ kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ embargo tɛ mali kan Russie ni Ukraine ka kɛlɛ kun tɛ sen na bon olu bɛɛ nana kɔfɛ o fana bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ka se ka laɲini dɔw bila sen kan waati fɔlen kɔnɔna la mais n'a tɛ se ka kɛ sincère mɔgɔ olu minnu ye indépendant u sigilen tɛ u sigilen influence dɔrɔn de la u gouvernement ka influence foyi t'u kan olu bɛ se ka fɔ maliyɛnw ɲɛna a ka laɲini kun ye nin ye mais ni gɛlɛya nana nin laɲini ma se ka kɛ parce que olu bɛ gouvernement olu bɛ tugu gouvernement nɔfɛ k'a ɲininka a ye nin kɛ mun na a ma nin kɛ a ye nin kɛ donc ni gɛlɛya bɔra a kɔnɔ olu bɛ se k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna nin laɲini kun ye nin mais nin ma se ka kɛ ka da nin gɛlɛya kan donc o recommandation fana la réforme ko bɔr'o kɔnɔ mun ye ka yɛlɛmaliw kɛ jamana taabolo la sariyaso ani kirikow la ani administration yɛrɛ taabolo la o réforme n'o daminɛla o bɛɛ ye jamanadenw ka laɲini don mais an yɛrɛ k'an ja a laɲini ka bila sen kan an b'o baara de kɛ o de kɔnɔna la sincère sigira o de kɔnɔna la loi électorale votera o de kɔnɔna la dɔ farala même CNT kan mɔgɔ dɔw dimina mais jamanadenw ka laɲini de don o de fana kɔnɔna la an ye EJ sigi olu de bɛna élection kɛ mais n bɛna mun fɔ aw ɲɛna sisan o y'aw ka baara de ye n b'o de ɲini aw fɛ parce que EJ o ye élection de an filɛ yɔrɔ min na bi bi na ko dɔw bɛ yen o man kan kɛ mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya dɔ ye u b'a fɔ o ma ko blocage parce que n'an bɛɛ bɛ fɛ ka taa élection na sisan fo baara min bɛ sigi sen kan gɛlɛya sugu dɔ kana da kɔnɔ ni gɛlɛya donna kɔnɔ a fana bɛ jouer an b'a fɔ cogo min na délai kan ni nin bɔra sisan EJ bɛna élection kɛ olu tɛ se ka élection kɛ n'u ma sigi région bɛɛ la donc sisan région kura minnu créé la sisan CEDEAO bɛna fara ɲɔgɔn kan n'o tɛmɛna gouvernement fɛ ko CNT a adopté o to y'aw ka baara ye parce que bɛɛ sago tɛ se ka kɛ dɔw b'a fɔ ne tɛ fɛ ka fara nin région kan an kan kɛ région an kan kɛ cercle ye a kumaw bɛ wuli mais o ye aw de ka baara ye ka jamanadenw la
la faamuya hali ni filigira kɔnɔ sini ma olu bɛɛ bɛ se ka ɲɛɲini mais ni mugu tɛ sɔn a tɛ kɛ jamana bɛ jɔ o kɔrɔ élection ko kuma a tɛ se ka kɛ parce que olu fulu ka sigi région bɛɛ de la EJ sigira Bamakɔ yan u ka bureau central bɛ yan mais fulu ka sigi région kelen bɛɛ de la mun b'a to référendum a kan ka daminɛ o la sɔnni olu bɛɛ kan ka se ka kɛ donc ni CNT kɔni y'a adopté k'olu sɔnn'a ma o kɔni baara tɔ b'aw de bolo sisan parce que jamanadenw b'aw de bolo aw de ye dugutigiw ye aw de ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye aw de ye société civile mɔgɔw ye aw de bɛ kuma ni jamanadenw ye mun b'a to an bɛ se ka avancer cogo min na ni filigira kɔnɔ adamaden baara de don fili bɛ y'a kɔnɔ a mana kɛ cogo hali san 5 fili bɛ se ka y'a kɔnɔ donc ni filigira kɔnɔ jamanadenw mana bɛn ko fili bɛ falen mais a ka ca Ala fɛ sisan an kan ka muɲu ka sira dɔw latɛmɛ dɔɔni dɔɔni mun b'a to an bɛ se ka nɔ bɔ donc n b'o ɲini aw fɛ ani sariyasunba o fɛɛrɛ min bɛ ka tigɛ n'a fɔ o constitution a kun fɔlɔ kɛla an bɛna kun filanan kɛ n'o kun filanan banna o kɔrɔ sisan maliyɛnw yɛrɛ de b'a décider n'u b'a ta n'u t'a ta parce que fɛn caman bɛ k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ k'a fɔ o bɛɛ de bɛ ka yɛlɛma a kɔnɔ n'a fana da ko gɛlɛya b'a kɔnɔ ni maliyɛnw fana bɛn'o dɔn k'a fɔ ko an filila nin na an t'a falen tuguni mais ni nin banna a ka ca Ala fɛ an kan ka taa référendum na parce que n'i y'a ye bi-bi in na an b'a fɔ ka constitution falen parce que mun kɔrɔlen bɛ gɛlɛya yɔrɔ de kɔnɔ mɔgɔw ko sisan ko non ko gɛlɛyaw b'o kɔnɔ fo ka yɛlɛma don a kɔnɔ donc a fana bɛ kɛ ten ni kura sigira sen kan ɲɛ tɛ k'a la ni gɛlɛya b'a maliyɛn yɛrɛ b'o dɔn mais a ka kan parce que maliyɛnw ka laɲini don fo an constitution fo référendum ka kɛ parce que a ko laɲini ka tila ka i cun ka bɔ a kɔrɔ i fori ka bɔ a kɔrɔ o man ɲi maliyɛnw ka laɲini don a kan ka se a dan na n'u sɔnna a bɛ dɔn k'u sɔnna n'u ma sɔn fana a ka dɔn k'u ma sɔn mais k'a fɔ k'a tɛ kɛ o ye ka mɔgɔ la yɛrɛ sanfɛ a tigɛ n'a ye Ala k'an kisi Ala k'an tɛgɛ ma maintenant laɲini caman bɛ sen na sisan n'i ye san 30 lajɛ parce que transition na sisan an ye gɛlɛya fɛn fɛn ye an yɛrɛ ka miiri a la a ye fɛn caman fɔ baarako gɛlɛya yuruguyurugu jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya ta ka sabati n'i y'o san 30 lajɛ an yɛrɛ lajɛ an ko pour que an ka se ka bɔ nin na yɛrɛ f'an ka taabolo dɔ de ta parce que hadamaden ni taabolo t'i la i bɛ kɛ fɛn dɔ ye a ka dɔw ma i bɛ sɔn nin ma i tɛ sɔn nin ma n'o t'i la dɔrɔn i bɛ kɛ fɛn dɔ ye donc o de y'a to an y'a fɔ sisan an ka taaboloba 3 ta ni maliyɛnw sera k'o appliquer k'o latigɛ k'o wajibiya mɔgɔ wɛrɛw kan n b'a dɔn an bɛ degun fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ ban hali n'a ma ban pewu-pewu camanba de bɛ bɔ a la o fɔlɔ ye min ye ka jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya o bonya o bɛ daminɛ maliyɛnw yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ la a bɛ kɛ caman kɔnɔ k'an bɛ dunanw ma dunanw ka côté bɛ yen an yɛrɛ ka yɔrɔ bɛ yen parce que ne yɛrɛ t'i ka yɛrɛmahɔrɔnya ne yɛrɛ t'a bonya mɔgɔ wɛrɛ t'a bonya dɛ wa ka kan an yɛrɛ fɔlɔ k'an ka yɛrɛmahɔrɔnya bonya o kɔrɔ n'e bɛna baara kɛ e yɛrɛ ka lajɛ fɔlɔ est-ce que e yɛrɛ bɛ ka jamana yɛrɛmahɔrɔnya bila nin baara kɔnɔna la parce que an ka jateminɛ problème caman ye mɔgɔ bɛ yɛrɛkun mɔgɔ kelen sɔrɔ jamana ko la o tɛ jamana bɔ donc fo bɛɛ de ka sɔrɔ jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya n'o bɛ ko o ko la e mana bila ba la fo k'o sabati a filanan min ye o ye jɛɲɔgɔnya ye parce que jɛɲɔgɔnya ni bonya t'a la ɲɔgɔn ka ko to ɲɔgɔn ta o t'a la a baara tɛ ɲɛ dɛ donc jɛɲɔgɔnya baara la a fɔlɔ-fɔlɔ ye o bonya ye fo i k'a dɔn e ni mɔgɔ min ka baara kɛ e y'i ka dugutigi ani fana ye yɔrɔ dɔ dugutigi e b'i ka dugu kungo fɔ ale fana ka duguladenw danna da kan pour que ka dugu kungo fɔ cogo min na donc o fɔlɔ-fɔlɔ bonya ye n'an b'a fɔ o ma état d'esprit i k'a tigi bonya i k'a minɛ a kan ka minɛ cogo min na donc o mana bɔ yen ka ko diyagoya kan parce que a bɛ fɛ ka t'i ka nafa sɔrɔ sira kan o t'an ka nafa sɔrɔ sira ye o fana tɛ bɛn min i ka nafa b'an bolo i t'a sɔrɔ an fana ka nafa b'i bolo an bɛ bɛn a kan i bɛ ta sɔrɔ a man ta sɔrɔ mais i kana e bɛ ta ta k'anw ta ta donc a ka kan fo maliyɛn bɛɛ de ko lajɛ fo maliyɛn bɛɛ de ko président t'o ye premier ministre t'o ye gouvernement mɔgɔ t'o ye
malien den kilina bere kan ni la wajibiya parce que ni e jego gela ni etsa ni fen la sabati avec diga jona do mare watu ngu be joro bala do samana mi o jamana ka nafa soro sirai anko nambe bara kebi tanga jamana do ngan nafa soro sira ta kono jamana do tu ira sura kono wa ke ta kono wa kena ta kono ka nyata ka ta kono angana do baral parce mi yurgu ta bibina contrat do be milliard mo go ko ka na ta katana ali drome kele ate bi malikono drome kele bi malikono amage maloni na mare e dodun lu barako ko fe mo ko sa boka na kibuno ta ko la do conseil ministre la président ko si o ka teme service be fe malendo na baraka de ona nyona chama ado nya foma di ibere mo la ka fo parce que ni ya fo dron amay quoi ibe mo la muruti amay parce que e ba kire kuni kama e mona warsoro idente barla e dogonte barla e trete barla e balmante la mo gorete barla o na faj manyi na ko ne ay bibi na maka avion mun san mena mun san war ma bo rawra de malengo wardi parce que na jate mine cama tak ma fo wafo justice yugu kele justice cama ngala de cama ngala mama ban ali be cama ben mais nya yali bi an sakan kele ke lutte contre la corruption yugu kele parce que waru ko mi claro do ladi waru ko mi cladi meni mila ake dima nganga e hum sara donna nganga impo waram sara donna nganga impo waram impo mun sara nganga mun ke o shiteke e be war sa mo ko kele e be fenta ka dona jamana kono annafa bete durani jamana don't fusu do wari fe sur la san obeta mo ko fladi bulu dankarlo berela o wari mu dankarlo la ora to ayin saka 7 mois ke embargo la mo ko ma warda ma malon sara mo ko shiga sara matika donc afana yugo kre ay nobo parce que no kuma ke warum be sara mo on nyonche nang turo o logique kono bibina malam o memruti de o memruti donc justice ma fuke gala bene mais ala ko tien gouvernement justice o siki malion rew sike abe kon abe frale mi malion la mais ni kelen ma ke kan yugo kele ke mo tayi kan san do wositi mais ni frère ma blasenga ka war klam me ke mo no nyonche mo fla mo saba amun saka malon sarade amun saka avion sare amun saka drone sane amun saka mo ofra sura sukane amun saka kangro jore mais muni malon fe ko yugo kala men gambala de parce que na sara mo mo wara bine delilula anama ka abna bemne de naw kanga kurgu keleke amba kes fo sa dana ni mun dukon yirala mu de mana yala ibu to sala ko de donc be mu ino fe ka mu ni malen be fe pour kanga boni gela kono be fen fla dron ina fe nan se go o fen fla bla singa mbado ko chima be o to jamana soro parce que ni jamana tin fentiu e mona fen soro tugo ni insécurité nana ibe takato do to may ni malion fe na me barake ekra gouvernement mo ekra fonctionnaire wo ekra kenre wo beka jamana ka ake beka e be jore be jamana kula akaka nga jamana dum ani jamana angulu bla fembe sanfe ni be koko ke ala je ese ni na gette yon jamana dum
est-ce que nin tɛ kɛ kumafilo jamana ma est-ce que nin tɛ kɛ sababu ka jamana la bin n'an magari ko fɛn fila la a ka ca ala fɛ caman b'o gɛlɛyaw la u b'a fɔ ma ko baloko gɛlɛya fo an ka fara ɲɔgɔn kan de bɛɛ bɛ k'i se kɛ gouvernement bɛ ka se kɛ opérateur bɛ k'u se kɛ exploitant bɛ k'u se kɛ mais yɔrɔ la a tɛ ka ɲɛ yɔrɔ la a tɛmɛsira ma yɔrɔ dɔw la gouvernement fɛɛrɛ dɔ bila o fɛɛrɛ ta ka se ka nɔbɔ kosɛbɛ gouvernement bɛ subvention kɛ mais subvention de nɔbɔ minnu bɛ subvention sɔrɔ a bɛɛ tɛ dɛ mais dɔw bɛ ka tiɲɛni kɛ n'a ye jamana bɛ jɛ a ka nafolo kɔ k'o d'e ma mun b'a to i bɛ se ka jamanadenw lahinɛ cogo min na e bɛna n'o minɛn ye i bɛ dɔɔnin nabɔ i bɛ dɔɔnin to yen i b'a fɔ a banna fɛn tɛ yen fɛn tɛ yen fɛn tɛ yen a bɛ dɔ fara prix kan ni subvention kɛra jamanadenw kan k'o nafa sɔrɔ olu de kan ka a kan ka kɛ nɔgɔya kan na olu de ma mais subvention bɛ d'e ma e b'o bila i poche kɔnɔ ka tila ka dɔ fara prix kan ka dɔ fana bila i poche kɔnɔ o bɛ ɲɛnabɔ cogo di mais n ko population nɔ b'a la yɔrɔ min na o bɛ bila magasin min kɔnɔ maliyɛn dɔ b'a kalama dɔ b'a garder mun i t'a tigi ko fɔ il faut dénoncer n'a y'a dénoncer ni état ma gouvernement ma fɛn kɛ o ye gouvernement nɔ ye dɛ fo ka dénoncer fo k'a fɔ de dɔ bɛ yuruguyurugu la kana fɔ ka yuruguyurugu la dɛ fɛn dɔ di fɛn min b'a to a nɔ bɛ se ka minɛ n'an y'o kɛ sisan caman bɛ bɔ a la o e bɛ malo sɛnɛ e bɛ kaba sɛnɛ an ka dugu la u bɛna sɛnɛ kɛ u bɛ san dumuni bɔ a la u kan ka mun feere u b'o bɔ a la mais sisan mun bɛ kɛ ni sɛnɛ kɛra u b'a bɛɛ fɛ k'a bɛɛ labɔ a bɛ kɛ kɔlɔlɔ tɛna e yɛrɛ kan e ye fɛn feere mɔgɔ ma 1000 mun de feere ma 5000 parce que a t'i bolo i ka fɛn kelen bɔ a la a bɛ tila ka segin i yɛrɛ kelen ma mais 5000 bon aw ka baaraw ye aw ta b'a ɲini fɛ a ka duguladenw bɛɛ la sensibiliser a tɛ fɔ mɔgɔ ka fɛn tɛ bɔ dɛ mais an ka bɔ ni hakili an ka n'an yɛrɛ bila kɔngɔ na k'an ka duguladenw bila kɔngɔ na hali jaba mun bɛ bɔ ka taa a bɛ tila ka segin jaba kelen bɛ tila ka feere an yɛrɛ ma da gɛlɛn na an yɛrɛ bɛ fɛn mun sɛnɛ bon o bɛɛ tɛ se ka kɛ gouvernement dɛ o y'a to bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don a ko la i b'i jɔyɔrɔ don i kan k'a da i ka dɔnniya yɔrɔ ma i ka fɛɛrɛ yɔrɔ ma mais n'a tɛmɛn'o yɔrɔ la a tɛmɛn'o la dugutigi dan ye a se ye a ka duguladenw ka yɔrɔ de mais n'a sera politiki kunda wali ka baara bannen minnu ka baara politiki baara ye olu b'o ta n'a sera diinɛko ma diinɛmɔgɔw ka baara olu ka baara don politicien b'u sen bɔ a la diinɛmɔgɔw b'u ka baara kɛ bɛɛ ni jɔyɔrɔ don mais mɔgɔ man ka don mɔgɔ ta kɔnɔ parce que n'i donna dɔ ta kɔnɔ o fɛɛrɛ fana sariya bɛ boli kan o bɛ taa k'i bolo da dɛ ne ye dugutigi ye i ka dugula n'a ye mɔgɔ jugu ye a ye fɛn fɛn ma diya a y'a lase faamaw ma mais n'i ko k'i bɛ taa marifa ta k'i bɛ taa jugu kɛlɛ e ma dege kɛlɛ la a bɛ taa k'i bolo da dɛ donc o kɔrɔ min bɛɛ ka to i ka hakɛ kɔnɔ ka jamana dɛmɛ kana to i ka hakɛ kɔnɔ k'i bɛ don ta kɔnɔ parce que n'i donna o tigi ka kɔnɔ o yɔrɔ sariya bɛ boli kan mɔgɔ min tɛ jago ɲɛdɔn surasi n'i ko i bɛ taa jago kɛ jago ko an bɛ bɛn an tɛ bɛn an b'a kɛ tan e t'o ɲɛdɔn o b'a dabiri da la dɛ o b'a dabiri da la donc a ka kan bɛɛ ka jamana dɛmɛ k'a da i ka dɔnniya ma i bɛ dan i dan na mais i kana bɛ i ka espace kɔnɔ i ka yɔrɔ i kana bɔ kɔnɔ n'i donna yɔrɔ ta kɔnɔ o sara bɛ boli kan i ma labɛn o kama a bɛ taa k'i bolo dan donc hali bi an bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ la an tɛ se ka foli fo ka se a dan na parce que ni an filɛ nin fɛn fɛn la bi in na maliyɛnw de don hali bi an k'o cɛsiri kelen kɛ fɛn fila de don sira ye fila de sira fɔlɔ an bɛ siran an bɛ kaba an dunun bɛ kaba an b'an dogo an bɛ kɛ dɔ sago ye an bɛ kɛ jugu sago ye an tɛ k'an yɛrɛ an ka jamana tɛ k'an ta ye an ka sɔrɔfɛnw tɛ k'an sɔrɔ ye a bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago la ala k'an kisi k'an tɛgɛ o ma an b'an firifiri an b'an jɔ an cɛsiri kan mɔgɔ b'an bonya o bɛ sɔrɔ ka kɛ an ka fɛɛrɛ taabolo la an bɛ k'an yɛrɛ ye an ka jamana bɛ k'an ta ye an ka laɲini bɛ sabati bon ma dɔn o sira laban in o de ka di maliyɛn bɛɛ ye donc hali bi ka foli bɛ la hali bi ala bɛ se ko la ala ka jamana basigi ala ka maliyɛnw ka laɲini n'u ka hɛrɛ bɛ laɲini mun na ala ka a lasabati ala ka maliyɛnw kan bɛn n bɔ kuma na n'o ye